an filɛbaw ani su a y'a bisimila dɔnki baro kɛnɛ kan bi dɔnki baro kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma jɛkulu min sigira farafina cɛjɛgana jamanaw la waasa ka kɔngɔ ni minɔgɔ ani ja kɛlɛ ka bɔ yen nɔ o jɛkulu ka baaraw hokumu kɔnɔna na u ka san 50 ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔna na u ye baaraw kurunbɔ kari kunungo min kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana minisiri fɔlɔ bolo ni o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga bolo an bɛna kuma o kan bi dɔnki baro kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen sunkalo hokumu kɔnɔna na fɛn min ye an sera dɔgɔtɔrɔba dɔ kɔni ma a ye ɲɛfɔli kɛ taabolo min kan ka ta waasa an ka kɛnɛyaw ka sabati an bɛna kuma o kan bi dɔnki baro kɔnɔna na ninnu de bɛna kɛ bi dɔnki baro kunnafoni n'an tulomaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ni k'a fara ninnu kan ni ka kunnafoni sumaba jɔ aw ye aw dangana. Tibarakala bi araba ye marsikalo tile 29 san 2023 y'aw bisimila ko kura dɔnki baro kɛnɛ kan i n'a fɔ da sera ma bakurubaw la cogoya min na jɛkulu min sigin bɛ farafina tilebiyan fan kɔnɔna na waasa ka se ka kɔngɔ ani minɔgɔ ani ja kɛlɛ ka bɔ yen nɔ ni an ko a ma ko selɛsi maaw u y'u ka baara san 50 baara ale hokumu kɔnɔna na u ye kɛnɛba kɔni sigi fɛn min an fɛ yan hôtel Salamu na min baaraw kɔni kurunbɔ kari la an ka jamana minisiri fɔlɔ ni o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga bolo a ka fara ale an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ yiriwa badabada ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Modibo Keyita ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kana na a ma fɔ an ka kunnafoni na Tijani Sidibe kɔ u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. SEALS n'ale ka wulikajɔ bɛnnen don kɔnkɔ kɛlɛli ma ka sɛnɛ kɛ ani sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min sabula Afrique cɛncɛnkanna jamanaw ye gɛlɛya caman sɔrɔ a bɛ san damadɔ bɔ ka kɛɲɛni ni gɛlɛya kofɔlen ninnu ye o de kama u ye nin baara ninnu boloda ka se ka ja kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ. Bon, nin ye ko belebeleba de ye parce que en 1970 saheli jamanaw u ye gɛlɛyaba de ja nana mɔgɔw ka bɛganw sara mɔgɔninfinw yɛrɛ sara donc mɔgɔ minnu tun bɛ jamanaw kunna wagati la présidents dɔw y'u sigi ka miiri n'o Mali ta ani Niger pour que u k'u fara ɲɔgɔn kan pour que ni gɛlɛya min sera o ɲɔgɔn kana se tuguni. Donc, il y a une organisation qui est le SEALS, comité, le SEALS là, avec la barre est moundé, au de ka barre que pour que Congo, ani gɛlɛya min sera bɛkaw ma, o ɲɔgɔn kana kɛ tuguni. Donc, pour que o ka se, ni ji bɛ comme ji ko sanji ko ka gɛlɛ, jiw bɛ minɛ ni jiw tonna, o bɛ se ka kɛ u bɛ sɛnɛkɛminɛnw ɲumanw ɲini pour que ka se ka sɛnɛ fana kɛ ka sɔrɔ kɛ pour que kɔngɔ kana mɔgɔw minɛ ni o sɔrɔ fana kɛra u bɛ cogoyaw fana kɛ pour que ka sugu labila pour que sɛnɛkɛfɛn minnu bɛ ka sɔrɔ minnu ka wagati yɔrɔ minnu ni sɛnɛkɛfɛnw cayara o sɛnɛkɛfɛnw ka se ka feere ka taa yɔrɔw la sɛnɛkɛfɛnw ma cayara. Dunkafa ani lakana sabatili u ka laɲini dɔ y'o ye walasa bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin cogo min an ka jamana ninnu kɔnɔ. Hali sisan an bɔra babusen min na an bɛ to ale hokumu kɔnɔna na jɛkulu min sigira farafina tilebiyan fan fɛ waasa ka kɔngɔ ani minɔgɔ ani ja kɛlɛ ka bɔ yen ni o ye selɛsi maaw ye u ka baaraw kurunbɔ karilen kɔfɛ kunungo bi sɔgɔmada in na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ kelen in na waasa ka se ka hakili jagabɔw kɔni kɛ dɛmɛ bɛ se ka don dɛsɛbaatɔw ma cogoya min na u ka se ka yakubaya fɛn min ye a baaraw kɔnɔna na an ka kunnafoninaw tun bɛ yen nɔ Tijani Sidibe ni a ka kuma galamantigi u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Farafina Sahel kungo jamana ka baloko sabatibaliya ani denmisɛnw ka baloko dɛsɛ bɛ ka kɛ jɔrɔnankoba ye o de kama jɛkulu min sigin bɛ Farafina Sahel kungo jamanaw ka ja ani u ka kɔngɔ kɛlɛli ma ye tile 3 baara nun don walasa k'u ka baara bolodalew jate minɛ ni k'u ka san 2022 ani san 2023 jaabiw sɔrɔlenw fɛsɛfɛsɛ. An ka minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛ kow ani sigida yiriwali ma ka ciden ye ɲɛfɔli kɛ an ye olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ani lajɛ in kow kan. Bon, an ka baara bɛ ɲɛsinnen b'o de ma balo bɛ se ka sɔrɔ cogo min na balo bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ye cogo min na ani dunkafa o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na. An ka taabolo ba de ye ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi parce que n'i y'a jateminɛ les années 70 gɛlɛyaba min kɛra SEALS jamanaw kɔnɔ o de kɛra sababu ye u ye SEALS sigi u ye u jɛkulu in sigi walasa ja kɛlɛ pour que u ka se ka ja kɛlɛ cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na san o san u bɛ ɲɔgɔn ye
balo ko bɛ bolo min kan sɔrɔ min kɛra est-ce que sɔrɔ bɛ bɔli kɛ n'a tɛ bɔli kɛ fana fɛɛrɛ minnu ka kan ka tigɛ walasa jamana ninnu ka se ka sɔrɔ kɛ baloko ka se ka nɔgɔya san o san an bɛ ɲɔgɔn ye k'o de la ɲɔgɔn ye laban san 2022-2023 hukumu kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi walasa an ka se ka masalaw kan. Fɛɛrɛw bɛna tigɛ ni ɲɔgɔnye in senfɛ min bɛna kɛ sababu ye ka dunkafa sabati ni ka ja kɛlɛ farafinna Sahel kungo jamanaw la. Sisan sa an bɛ don sunkalo ale babu sen kɔnɔna na fɛn min alisilama kɛlen don ka mun ni mun fɔ waasa sunkalo a bɛ se ka tɔnɔbɔ alisilamaw fɛ cogoya di fɛn jumɛn ni jumɛn bɛ sun tiɲɛ an wulila ka se imamiba dɔ kɔni ma ni ale kɔni ye imam Mahamani Mayiga ye a ye min fɔ a ko kan an ka jɛ k'a ka fɔ. Sunkalo ye kalo belebeleba ye Allahu ta'ala y'i kanto an ma kuranɛ kɔnɔ suratul Bakara kɔnɔna na ala ko ya ayyuhalladhina amanu aw mɔgɔ minnu limaniyara kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni Allahu ta'ala ye sun sabati aw kan, y'a wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a sɛbɛn ka wajibiya mɔgɔw kan minnu kɔnna aw ɲɛ tuma dɔ la aw na kɛ ala ɲɛ sɔrɔbaga ye. Donc sun dira manto min na minnu kɔnna anw ɲɛ sun tilala ka di anw fana ma n'o ye alakira manto sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye o kɛ bonya de ani sharaf munna ka sababu kɛ sunkalo kɔnɔna na ala ye su dɔ bila kɔnɔ min ye Laylatul Qadri ye a su in bɛ taa kalo 1000 na. Anw minnu ye alakira manto ye an si ka dɔgɔn si san 60 san 70. Ni ala y'a latigɛ maa min bɛ yen k'e ye sunkalo sun ka tila ka nin kalo su in sɔrɔ Laylatul Qadri kalo 1000 n'o ye san 80 ani san 4 ani kalo 3 n'o baraji bɛ ta ka sɛbɛn i kunna i b'a ye k'a fɔ a bɛ dɔ fara i si kan a bɛ dɔ fara i ka baara ɲumanw kan yawmal qiyamah. Donc an b'a ye k'a fɔ sun bonisi de don anw ye bonisi de don walasa an ka baara ɲuman caman sɔrɔ an ka baraji caman sɔrɔ an ka kɛ sababu ye k'an surunya Allahu tabaraka wa ta'ala la. O sun in a don cogo ani manton tɛmɛnen ta ka don cogo tɛ kelen ye. Manton dɔw tɛmɛna olu ka don tun bɛnnen de u tɛ kuma tile journée kɔnɔ u tɛ kuma u b'u da de. Nka ala y'an bonya anw bɛ kuma an b'an ka mɔgɔw kɛ nka ala ye min fɔ an ye dɔrɔn an bɛ dumuni yɛrɛ fana kɛ koyi mais dumuni ani ji minni ani an yɛrɛ negelafɛnw ala ko k'an k'o bila heure dɔ ka taa heure dɔ la n'olu banna dɔrɔn an bɛ se ka tɛmɛ ni a tɔ ye. O kama Allahu ta'ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Dumuni ay dumuni kɛ aw ka ji min o kɔrɔ suguri dun waati dumuni kɛ aw ka ji min fo ka taa se suguri dun waati banni ma o kɔrɔ fajiri kɛnɛ bɛ fɛ ka ci. O kɔfɛ aw ka aw yɛrɛ minɛ ila al-layl fo ni su tile binna aw ka sun tigɛ. Donc i b'a ye silamɛya bɛ a yirana k'a fɔ sun an b'a don ni yɔrɔ nin kɔnɔ ni furancɛ in kɔnɔ an tɛ ji min an tɛ dumuni kɛ fo ka taa se tile binni ma. Alisa an bɛ to sunkalo ale babu sen kɔnɔna na ɲinɛ sunkalo ale ni funteni kɔni bɛnna ɲɔgɔn ma waasa waleya jumɛn de kan ka ta walasa sun a kana dankali alisalama la ani sun bɛ nafa jumɛn ɲɛ maanifin farikolo ye ani sun dontɔla i kan ka mun ni mun dun sun kan ka tigɛ mun ni mun ye waasa ka nin bɛɛ lajɛlen jaabi sɔrɔ an wulila ka se Dr Mahamani Mayiga ma a ye walawalali kɛ Baɲɔ Jɛnɛpo n'a ka kuma galamantigi ka kuma galama na. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ Allahu tabaraka wa ta'ala ka ciden alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ye ko sumu tasihhu a ye sun aw bɛ kɛnɛya o kɔrɔ ja sun bɛ kɛnɛya de lase an ma. Donc a fɔlɔfɔlɔ ye min ye yani an ka don a walawalaliw kɔnɔ a ka kan ka dɔn sun yɛrɛ bɛ mɔgɔ kɛnɛya cogo di dɔgɔtɔrɔ kunda. Sun ale ye fɛnba de ye min bɛ ni ala y'a yamaruya ka ɲɛsin an ma an b'a kɛ waati kelen san kɔnɔ ni a bɛ kɛ kalo kelen waati kelen san kɔnɔ. A tɔ ye san bɛɛ lajɛlen i ka nafila i seko damayira la nka nafa belebeleba dɔ de bɛ sun na adamaden farikolo la pour que i ka se k'o faamu a kan ka dilan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ala ye adamaden farikolo labɛn a bɛ balo fɛn belebeleba 3 la. A fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ min ma ko glucide o ye sukoromafɛnw ye. A filanan an b'a fɔ dɔw ma ko lipide o ye tulumafɛnw ye. A sabanan an b'a fɔ protéine o ye protéine ye. Donc o protéine ninnu lipide ninnu glucide ninnu olu bɛ na farikolo la farikolo bɛ dɔ ta la a b'a mago ɲɛnabɔ dɔ la a bɛ dɔ mara magasinw de dayɛlɛ n'a cayara a bɛ dɔ mara biyɛn fan fɛ a bɛ dɔ mara tissues la a bɛ dɔ mara muscles la. O kɔfɛ ni waati min na mɔgɔ bɛ sun na kɛmɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ni ji min na farikolo bɛ tila ka taa o magasinw de dayɛlɛ sisan kɛ énergie ye ka bila kunkolo zɛmɛ ni farikolo tɔw ka bila la. O kabako min bɛ ni ala y'o kɛ adamaden farikolo kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye sisan tulu min bɛ ni n'o ye tulu min bɛ mɔgɔ degun n'a b'a fɔ ma cholestérol o tulu in fana bɛ yɛrɛkɛ ka bɔ mɔgɔ adamaden farikolo la.
donc o b'a yira k'a fɔ ja sun ye fɛn belebeleba de ye parce que o tulu in n'ale bɛ farikolo la ale bɛ kɛ sababu ye ka joli sira ka a dɛrɛ joli sira i b'a ye tension bɛ yɛlɛ joli min bɛ tɛmɛ joli sira fɛ tension bɛ yɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye ka tension bila mɔgɔw la sun bɛ kɛ sababu ye fana ka toxine ye fɛn ye min bɛ adamaden farikolo la ji dɔ min bɛ mɔgɔ degun sun bɛ kɛ sababu ye k'o toxine ninnu k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka bɔ adamaden farikolo la sun bɛ kɛ sababu ye fana cellules souches minnu bɛ adamaden farikolo la n'o ye ka to k'i joli kurakuraya mɔgɔ min bɛ sun ka caya a tigilamɔgɔ a ka ca ala la farikolo a jeli bɛ kurakuraya ka caya Allahu taala y'o kabako kɛ sunbatɔ ye sun kɔnɔna la. An ka jamana kunnafoni kɔfɛ an ye wulikajɔ sabati ni ka wuli ka taa farafinna ni nanzara la kunnafoni na kumaba an y'a bɛɛ lajɛlen fisalo k'u mɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Bi kunnafoniya la an b'an kunda Burkina Faso kan. Burkina kɛlɛcɛw ye dadigi kɛ banbaciw la ni u ka sanfɛ kɛlɛminɛnw ye tarata don mars kalo tile 28 san 2023 min kɛra sababu ye k'u caman bɔnɛ u ni na ani ka tiɲɛni don banbaci ninnu kun n'u ka kɛlɛminɛnw ye. AIB n'o ye Burkina naseliso dɔ ye wale in kɛra Burkina région dɔ la n'o ye Kayi Uro ye. AIB ka fɔ la lakana tigilamɔgɔw y'a lase ka fɔ muguci ani duguma kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛna to sen na. Hakili jiginna u y'a jira k'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ finitigilakaw ani minnu sɔnna ka jamana lakana u ye wulikajɔ ani jateminɛ caman kɛ sanfɛla ani dugumanaw la Burkina kɔnɔnaw fɛ. N'a kɛra sababu ye ka bingalikɛlaw ani u ka minɛnw ka gan kɛ olu la. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka bi kunnafoniyaw la. Camerounais maa 14 bɔɲɔgɔnko u sera k'olu kisi ka bɔ kɔkɔji la tarata don sɔgɔma waati min na u ka baton dafilila. Nka maa 3 bɔɲɔgɔnko ni tora la ani maa 13 bɔɲɔgɔnko olu jabala ma se ka dɔn. Saint-Kitts jamana marabagaw ka fɔ la. Saint-Kitts ani Nevis finitigilaka ɲɛma n'o ye Anthony Kamiri ye lajɛrɛ dɔ senfɛ a y'a jira k'a fɔ u tun bɛ maa 32 bɔɲɔgɔnko de la waati min na u b'u kunda Amérique île Vierge kan sani kasara in ka kɛ. Diɲɛ tɔnba ONU ka bolofara min ɲɛsinnen don lakana koɲɛw ma u ye tɔnsigi kɛ min laɲinina Mozambique fɛ walasa ka se ka jatigɛ wale kɛlɛ. A kɛra tarata don min senfɛ Antonio Guterres y'a jira k'a fɔ ko ale jɔrɔn bɛ ni jatigɛ wale kɛbaw ka se sɔrɔli ye cɛncɛnkanna ani yɔrɔ wɛrɛw la. Mozambique jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaw bɛ sɔrɔ kɛ fɛn caman kan minnu bɛ tali kɛ u ka dɔrɔgukow ani dugu jukɔrɔ nafolow la. O nafolo de bɛ ta u fɛ ka ni wale ninnu kɛ. Ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ka jatigɛ wale in fanga dɔgɔya u ka kɔlɔlɔw bɛ na se diɲɛ bɛɛ ma. An filɛbaaw ni ne bɛna dansigi bi dɔnkibaru la min labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waliɲumandɔ a ka ɲamadali la n'a ka tulomadali la ni Alahu taala man ka jɔnya jira na don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an bɛna kibaruya kura lase aw ma an b'a fɔ Ala ka sunkalo in Ala k'a kuncɛ ko ɲuman jira an na Ala ka ta fanga di an ni alasilamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka su hɛrɛ caya.